donc ne yi wele mo une minute ni mana me fe kelen jeni wa nya fi chugo na de nya ko chugo ya kelen une minute me kelen jeni ko ka nyana ma ya sebe ne papier mi ngona kay mi ngona ni jeni dam ko sumina kangar kelen dai ne dogera sare ni ko nte dore do gausu ni ne yi wele ni ne de wele mo gausu na san gausu ne ben daji to akana jaka so mase suno yaglite ko mina babu wala de ni wele do ne jilba o tala problème ni ma rere namori agele namori kan on gene ni ndemsoni ha kan black enema jilba ne bintu ye munyu ni sege mun ken namori ga furula ka majigi ni boya min dan namori ga furu ngono jilba akara ala yana bisera namori ba on gen dumate foyer en ballon anyere en fembe anyere namori ga sira foite ne ni ndena furu ma jaw yere fene la o farale no nega jelwa ne namori ga kete ga kauna ko nga bo ali ga sukati fe kan ya nyexela jelwa Oira ta bere in ala je papa ira ga ni no ngana papa ga onke ne papa afone mo di sola ga ni kele bintula namori masiga an sara ni dowere amasiga foi ka onye ko fu an bo ali ga dugono so mi yere ta bolo ble so yere du yere ta bolo blere ha ami mai makom na tirgi torogola ka kla ko onke jelwa namori ko na Typhoon officiel. La magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Gaoussou et Mariam ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gaoussou et Maria, une force d'unité. Leur amour brillant ne peut les séparer. Maro Gaoussou ko gara baray. Gaoussou te rosini maram barati. Nka. Wallahi mi fo Gaoussou yi o kileni do. Gaoussou te dimino ne la sa abada o teke nye mi fay wallahi mbodi kala ni ma Gaoussou ma go saka papier unna aka fone ma go tu ate yo sini maram barate nga nye mi fo muno de kala baka duki man nunta billahi mba wele mba jeni ndamne muno de fay sa nye mi fay na klo e mi me na ma ja klo la ako kabe na sansan ali sa ma se anno wallahi Gaoussou te dimino ne la nye mi fayana o kelele Gaoussou eline ambe no wana fo fini bo fo ndere bo ika document do kenya leje ni madam leji ni wele ni masi ya Gaoussou wallahi ni mbosa ika fo nene ma ko tu Gaoussou ni na muso fufu mida nene masi ni papier ngote ako kaka nyana maya bedi semani ndoni ngona jena tigala donc ka nyana maya semani papier ngo mbada lo la termina document Maoris. Voilà. Voilà. Oui, alors que tu vois, ni a la télé parce que vraiment. Allez, je peux venir là. Allô? Oui, allô? Gaoussou. Oui? Ali bi masaya. Awo iko ki ga nyana maya ere gloni no papier na ikelo ki ga nyana maya bela jelen sebe ka bla papier mi mon nye jeni dam no la de nye kelen jeni folo ni 1 minute dafara ka sore masaya me kelen jeni 1 minute me kelen jeni 1 minute me kelen jeni Gaoussou
i tɛ sɔn. Awɔ n y'a daminɛ o de la fɔlɔ ni n tilar'o la i ka document bɛɛ dalen bɛ n bolo yan n b'a bɛɛ jeni k'a ban sisan. Non, faut qu'il ça. Comment? Awɔ e ni ne kɔni an bɛ ɲɔgɔn na o tɛ kɛlɛ ban min. Ayi kana nin fɔ n ɲɛna. Ayi i tɛ sɔn n bɛ nale sisan ko n bɛ nale. Ayi i bɛ nale Gawusu ne ka sira t'o la o bi m'a to i ko k'i bɛ nale o. Ne nin ma f'i la ko n bɛ ka na. I bɛ nale ne tigi ye donc i ko k'i ka ɲɛnamaya bɛɛ sɛbɛn don papier min kɔnɔ dɛ n ye jɛnini daminɛ o la fɔlɔ i ka document bɛ yan nɔ o dalen filɛ. Mais si ma sansan. Ni n tilar'o la n bɛ se olu. Hé, toi là, d'où viens-tu? Fiche la paix, ouais. Ne m'a fini de dire que Bon, maintenant rapidement, voilà, tu te montres dans les tournées donc on va mettre rapidement. Amina. Kana ninga so depine oke neta kera manyuma ko mana fo gelende ni ba fo keme nei furu dei kana ne deme ne mi furu kana kungo gele yako yana kasoma anga nyongo blako dongo to kuma chama furu sokono ne mata dabo kama Allah e bira la bi fane ne bolo do ma do kana muru kunsini manamuru ka foga be jibba bla kana ne furu Allah ne be di fo ni furu kaka Allah e mi bira ne la kale tunga nyeli jugula kan sigi nga demsenya la fo sita ganda muru kono Allah e diga ndamuru nyesine ma bi kana ne furu Allah ne be fu Allah e ni furu kaka alhamdulillah rabbil alamin abarka Allah ga ni sen furu la tike amma gani folo ta nyogona e folo na muri ne janfa tugomi Allah kana ni sen tageti Allah ne bi deli Allah ga na foi doni furu ko ina Allah ga ni furu ga na muri nyesine ma Allah e fuke nei furu kana ninga so depine oke neta kera manyuma ko mana fo gelende ni ba fo keme adodi simo amajuya la kana madame Tarasema ka fo ke ana ndem so ge ka buife nta kundo nta ka kun fana do c'est ala ko furu samai ni muso bilara ɲɔgɔn na peut être pas une muso furu sa di sabali ki mu sabali ɲɔgɔn nana a bila deli kow kan ka kan o de na basi tɛ jeliba i nali diyara n ye kojugu mais a ka di n ye i ko kun t'a la basi t'a la n tɛna kun f'i ye mais n bɛ se ka kuma n denmuso ta kan quoi n bɔra n ka yala yɔrɔ ka na sɔrɔ n denmuso sigilen bɛ yan donc n bolo k'a nana n lajɛ de ja nakun b'a la so kɔnɔ n nana sɔrɔ k'a n'a cɛ bɛ ɲɔgɔn na ko o y'a gɛn donc ma da la denmisɛnnin kuma don quoi n y'a ba wele ka bɔ so kɔnɔ ba nana don o yɛrɛ bɛ ka détails di cɛ y'a fɔ tan que depuis a den furu la a ka sɛgɛn ba ale ka kɛra fagantɔ ye kuma caman don to a ka y'an nɛni ka kuma caman fɔ muso kuma de don quoi ne t'a fɛ quoi i bɛ n dɔn bi la ko tɛ namara ko man di mais n bɛ mun f'i ye a bɛ segin ka taa cɛla la o de ka di n ye mais n bɛna mun f'i ye n da tɛ Bintu ta nɔrɔ la jeliba k'a ka segin ka taa cɛla la cɛ bɛ den gɛn den kan ka segin ka taa ten tɔ nin ye fa yɛrɛ ɲɛnɛmaga ko kɛta ya fa kan ka den bila ka taa cogo la tan a bulo ka di ma den kana tan tɔ Abula ɲininka wa ni abula furu sa tɛ kɛ tan tɔ abula ka kima gɛn tan tɔ e kan ka kima gɛn ka kima dɔ ta abula ka yira jeliba ko somɔgɔ tɛ kima la jeliba ɲɛ bɛ na ko fa t'a la ba t'a la jeliba ne ma ka tila ka kima bɛrɛ ne tɛ tugun nka n bila kɛnɛ jeliba i ɲɛ b'a la wa i ɲɛ bɛ bi bonya mun na i ɲɛ b'a la e kan k'anw gɛn yan depuis ne ka wari banna Bintu tɛ ne bonya bilen i tɛ taa yɔrɔ si la depuis ne ka wari banna Bintu tɛ ne bonya bilen a furukɔnɔ ni den bɛɛ ka se i tɛ taa jeliba basi e yɛrɛ nali diyara n ye kojugu Bintu n bɛna mun f'i ye i b'i sigi a kan komi a yɛrɛ kɛra tan i yɛrɛ nali diyara n ye i dɔgɔmuso ko n y'a f'i ye cogo min na fura t'a la o ma ne ye wulu de ya i dɔgɔmuso jeliba ne y'a fɔ e namori n ko si t'e la
Moi souffle la ke ko la kala. Ne bitu ni sinam so namuri. Ne afwe ne bo ga sugo le to ne nyama. Mama mi ko. Ito kene bitu nyama. Ni ya korobo namuri. Ni ya korobo. Walle ala sugo la ko la. Mama mi ko. Korobo doro. Amu ke saya ya. Amu ke ya. Mama mi ko. Jilba amu ke ya wa. Bila sa jelba. Amu ke ya wa. Alors, Néné. Alors, Néné. Gausu. Oui. Ça va que il est où les. Gausu ne yi chien ju. Ne wele chien chama ne Gausu. Non, certainement où mes circulations là, on oublie de boule. Gausu. E ka ko fole no ne we. E te fo ila musulmanu ko ka musulmanu te ka mo ndara ka yala yala. Donc ne yi wele mo in minute ni mana me fe kelenje. Wa nya fi chu na de nya ko chu ya kelenje. In minute me kelenje. Ne ka nyana ma ya sebe ne papier mi ngona ka yemi ngona. Nye je ni dam. Gausu ni ka ngar kelenda yi. Ne. Dogera sare ni konte do redo Gausu. Ni yi wele. Ne de yi wele mo Gausu na san. Gausu ne ben daji to akana jaka so mase. Suno yaglite ko mina babu ala de. Ne wele do ne. Ala Gausu ni nge kasoro ne bike wele mase ne de bodon. Te fe o de ka se mo fe. Tu t'appelles en absence. Aha. E bo kenela muna Gausu. Non, certainement il va se remettre vouloir la quoi, me mourir boule. Boni mo ne nga kangar da labane ye Gausu. Gausu ni ne wele ki to jien chiwo chi la Gausu a bleka boli kana ne la mi. Non, problème faut itala ni e ko ba do sa ni appelle Clémenta ne kui ma mo mesira la kana. Wana mais si ça ijo i mitri i bala ku ibena document de ni ne mera kana lu ke sa. Ne furu kon la ami nyo an kan nyo fam. Et ne voulez ne appelle ta ne qui m'a mis dans les mais au sérieux il faut give un document de quand on commence une fois tu que Gausu oui est-ce que ne furu ka to boli la musulmanu no fe ko yame de i ka document ko te ya ne a jini nga ba parce que ne wele mano Gausu ne ka document jini ne lo Gausu ne ka document jini ne a jini nga ba pe ne ala Gausu ne wele chien ju non il va faut bien assis document du même follow ne bolo sera ka se document goro Gausu ne abela jini est-ce que ne furu ka to musulmanu go boli la ne téléphone na il a fourni no ki ko la journal privé mais nga ma fait ben semaine mi gro e o jini nga kay awo okera non mais bi mena cheni ke du non matene daw ne ijo from metal la jini la so chendo non Gausu ala ibena ni defale sore nyam etene don etene furu jiyo kono ke ebe ta shuni kle ba musulmanu ngolo kenema aj ne te danga de yon ni chente don wallahi ata Gausu na isi ma ko bila na isi ni betla ni bela ka bene ne ma ne kante mochi ne ka to mochi ala ne ka to mochi ne ajeni nya finyana iba fo ina mena mo kera ni fina ko sa e bene flemu ye ni wule bena itena non nene ni mamiri quoi wallahi nene ni mamiri mi ko ka jimi sa Gausu ni ne chine o de fine kalikane do ni mo chenu sara kare kono ki cheta ka fone nene makotu ne Gausu ko wallahi etene do Gausu etene do ebene etene do wallahi ni ma demse mu sara ka bila ni mu sara ka bila ki chi ka fone makotu itura mena imana ne mi furu kama ne mi furu kana makosa ne ka tu imo ni ngap ne mi makosa ne makosa musulmanu bolo kena mako ala non tu as fait comme musulman non ne kutanga para de la ni para de Gausu no ni makosa ni na berche kana na ngira jena Gausu nya fina ngiga furu ga sutura mo sutura de kadin est-ce que ne furu kana le bu Gausu non ni ne kuma doki meta wallahi ne ni kuma doki o ni muso sukuli ne ko ti fu ne maram furu maram ye ne son sumare mais on contrat ne ni maram te kele kana ni maram da nyoma anti kele ni ala ne Gausu ni misara ko non ni misara te fly bi ka kashisa ni te miri ko wallahi ni te miri bi klo ka jimi sa Gausu no de finyana fumi e ma fuyi ne ko la folo nyebele bitu nyebele bitu la namuri etene mama do nyebele la etene do ne ye
namori bonya furu kono ka koto itala mais ni bonya te fa ni ba suga na mam kom ne bitu ba dima ne bitu ta ne bolo na delili jelwe jo do mesa ele jenna fira be ngele abena fletele na site inana tima garo ina garo na me ban tima garo tima be don fe anata done anara fu tene la ate done mene nyini ma ate done mene nyini nga namori na fala ne bitu mais ni tendo mais nouvelle version ba yire la na mama gurata la blo nouvelle version de la yire ina no ma be basita ne ta kala me ko abana figa abe akele o merci abe mo subu kele abana jelba nyam fioro ne ga kega na delila era mi da kan ita jugani na morite na figi ara mo ga la tento ni ya na kwa ke ibe dare kala ma me ni ya ko bo na mori ni ya ko ni lele tele bitu no mama e ti me do fura sa i do fura version ba girela i tele bitu do mama e tele bitu do mi kalea mama me ga fon fe ke ha mi kalewa jelba ina figi de wa sisa wele yere kun e ne wele mo miya nterimso Kadija de muli Kalijo nterimso Kadija de muli abeka ko Senegal abe carré place la ko ngi blay ka iga mobili ta ka tu no fe kana 100 ngu kana taxi ta ko ikono ibi tu no fe kana non ça c'est abo iwele ko bunyo de ka non il ne me dit pas ça e continue à foyer ne wele ne nga ci gelen jo kan na ka te nterimso de no fe gar la muna o ma ne nterimso ga wuli ntali o te chi do ya ne nterimso ka chi o te chi ye ne ga chi o te chi ye o tuma taxi o te ya e ti se ka funa ko ka taxi ta kona ka taxi ta to mobili be bola o me ga mobili tige munya ite klenga musumanu ta ka mobili ngona na fone yana ya no Gausu ngui mami ka sabali yemma ko sa sabali koy iba fo yala folo sabali wode kay ntata roshi Allahu akbar Gausu ebe ta febe time kare tibula ebe ta fuka tabali nya ba fe Gausu ali ne te pressé wili sise ka tan tere muso ta kana na sisa awo wili ka tan tere muso ta kana te manga fe Gausu kote Gausu ne ka kuni fe nene sabali sa nene kan i pre munata Gausu te me ka wuli ka tan tere muso ta kana nene be kan i furgale mata Gausu ni ka wuli ka tan tere muso ta kana ne Gausu kuli bale Gausu wuli nde mo le bale la wuli ka tan tere muso ta kana ateria ne mo Gausu ni ka ateria me tu no fe nene ne tabe ni chen wallahi ni chen ni toro chogo mi ala de bado me ni ala sonama eni ne Gausu wallahi saya de ba fara me ko de ka tabi ala ija tan tere muso ta kana bina da fane so re neo